de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sɛfɛ wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nazarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sɛfɛ wari 15,000,000 la ka taa se sɛfɛ wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye janvier kalo tile 10 san 2023 kunnafoni ale waati selen ne a y'aw bisimila. Bi kunnafoniyaw daminɛ ni an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale ka kunnafoniyaw ye n'o ye colonel Asimi Goita ye kunu tɛnɛ janvier kalo tile 9 san 2023 tɔgɔlaw ka ministre bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabɔ olu ɲɛnabɔlen ma ni o ye monsieur Robert Duse ye ale kɔnɔna anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ ni kana bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale yɔrɔ la ka sababuya kɛ a yɛrɛ ka jamana ɲɛma ni o ye fɔrɔ ɲasinbe n'o ye tɔgɔlaw ka jamana ɲɛma ye sa o de ye ci don a da kana foli kɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ɲɛma o yɔrɔ la ka sababuya kɛ ivoirien ka fintigila ka 46 min tun minɛnen bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye a ye u labila ka taga u ka so. Bugunatigɛ sɛbɛnkura min ni ale sigira sen kan an ka jamana marabagaw fɛ ni o bugunatigɛ sɛbɛn minɛ kɛ sababu ye ka se ka maliyɛndenw bugunatigɛ ni ka o dɔn bugunatigɛ in yɛrɛ kɔni ale lakananen don kosɛbɛ o de kɔnɔna la sa maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔnɔna la yan ka taga se jamana kɔkana ma walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka I ka bugunatigɛ ni ka o sɛbɛn ka o sɔrɔ nka maa minnu fana bɛ yen nɔ k'olu ka bugunatigɛ sɛbɛnw bɛ yen nɔ k'a fɔ ko yɛlɛma dɔw kɔni donnen don a la sisan kɔni o yɛlɛma olu bɛ se ka sabati ka sababuya kɛ ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ lakana koɲɛw olu ma ale kɔni ye bɔlɔlɔsira dɔ ni ka o bila sen kan ni o ye www.jevalide.monina.ml o ye o sigilen don sen kan ni maa min bɛ fɛ sa yɛlɛma ka don I ka bugunatigɛ sɛbɛnw olu la sa I bɛ se ka don ni bɔlɔlɔsira in ale fɛ ka kɛ ni an ka ba polisilakaw ka yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ o ye commissariat ye brigade de gendarmerie kɔnɔnaw ale ni mairie kɔnɔnaw ka taa se préfecture o n'a ɲɔgɔnnaw ma consulaire fana bɛ yen nɔ ni bugunatigɛ sɛbɛn in bayɛlɛmali a bɛ kɛ nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Sufɛ ka dujɛ tɛnɛ janvier kalo tile 9 san 2023 la fɛn min ye Sebekɔrɔ tɔnboloma olu dagayɔrɔ sa Sebekɔrɔ ale bɛ kita o mara la kasira min bɛ yen nɔ ni ale route nationale la 24 ye bingani wale kɔni taara karogɛlɛn dinɛ tigilamaw olu fɛ ni ka tɔnboloma olu dagayɔrɔ o sɛgɛrɛ a kɛra sababu ye sa ni ka se ka tɔnboloma kelen ka o bɔnɛ ani na maa kelen wɛrɛ fana ka o jogin o tilala tuguni ni ka o dagayɔrɔ ka ale bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ka tila tuguni ka u ka bolimafɛn minnu bɛ yen nɔ u ye tasuma don olu la ni ka olu bɛɛ lajɛlen jeni fɛn min ye finitigilakaw ye olu kɔnɔna na ni ka na yɔrɔ in ka ale lajɛ janni u bɛna wagati min na sa karogɛlɛn dinɛ tigilamaw olu kɔni ye u senfa biribiri ni ka taa u ka sira fɛ o su kelen in fana na dijenikaw fana fɛ yen nɔ fɛn min ye an ka finitigilaka min bɛ ni olu ye douaniers ye sa bingani wale taara ka olu fana sɛgɛrɛ maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔ olu fɛ ni kunnafoniya in dira douane masurunyama dɔ olu ka yɔrɔ fanfɛla o la
o fana kɛra sababu ye sa maa kɔni ma bɔnɛ ani na nga maa kelen kɔni bɛ yen nɔ o jogina ka sababu kɛ marifakisɛ ye ale sɔrɔ u ka brigadi ɲɛma ale ka mobili kɔni u tasuma don la ni ka o jeni an bɛ to a kum kɔnɔna la hali sisan nɔ bingani wale kɔni ale bɛ ka yakubaya ka taga a fɛ o de kɔnɔna la sa tile dama dama kɔfɛ fɛn min ye tɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 2 san 2023 protection civile ma maraka kungokaw olu ka yɔrɔ la sa a péage bɛ kase la bingani wale taara ka olu fana daga yɔrɔ o sɛgɛrɛ min n'a kɛra sababu ye ka maa 5 ka olu bɔnɛ u ni na o maa 5 yɛrɛ la sapeur pompier 2 bɛ a la tun to lakanabaliya ale bunakɛ kan hali sisan nɔ karogɛlɛn jinɛ tigilamaw kɔni ye bingani wale ni ka o ta ka sɛnɛkɛlaw olu sɛgɛrɛ u ka dugu o la o ye dugu min sa o de ye Fena ye Fena ale bɛ bura o mara la a kɛra janvier kalo tile 8 tɛmɛnen san 2022 bura yɛrɛ bɛ an sɔnko o lamini na dugulamaw olu ka fɔla sa u kɔni kelen ka ni bingani wale ta ka sɛnɛkɛlaw sɛgɛrɛ wagati min na u taara n'u ka sɛnɛkɛfɛn bɛɛ lajɛlen o ye o maa kelenw fana ka fɔla tuguni ko dugulama caman de bɛ yen nɔ minnu n'olu y'u ka dugu kɔni ka o bila ka u kunda dugu wɛrɛ kan an ka fintigilakaw kɔni nana wagati min na sa olu sera ka tɛgɛ da karogɛlɛn jinɛ tigilama 2 kan lele hoyi dugu o la halisa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se ka maa tɔ ninnu ni ka tɛgɛ da olu kan o kɔnɔna la fana sa fɛn min ye Soroma ale ni Kaɲara ye Soroma ni Kaɲara bɛ bafula bɛ o lamini na maa marafɛntigi dɔw fana kɔni n'o olu ma lakodɔn olu fana ye bingani wale kelen ta ni ka dɔgɔjɔla dɔw olu sɛgɛrɛ janvier kalo tile 8 kelen o fɛnɛ na u kɔni u taara ni dɔgɔjɔla ninnu bololamina bɛɛ lajɛlen dugulamaw kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ u ka lakanako o la modo o kɔni dira ale ni fɛn min ye kalandenw ka kalaminɛw ye ni n'ale musaka bɛ ti jɔ sifari miliyɔn 18 na alkolomo karili kɛra kun janvier kalo tile 9 kokonikaw fɛ yen nɔ kokoni ale bɛ Medina Sakɔ bɛ banaba o lamini na a yirala ka fɔ ko ni minɛn ninnu kɔni dira baɲumankɛtɔn dɔ de fɛ min ni o ye ONG Direct Aid ye ale ni fo ka taa se agence musulman d'Afrique o ma dugulamaw kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ u ka ni jiko in na u y'a yira ka fɔ u kɔni bɛna ni jiko in ni ka ale do bɛrɛ la ba saba de bɛ yen nɔ ni bingani wale kɔni taara ka olu sɛgɛrɛ san 2022 o kɔnɔna la ni sɛbɛnfura in yɛrɛ kɔni bɔra kulukurukaw olu fɛ yen nɔ min ni a dira promotion de la femme de l'enfant et de la famille ale fɛ u y'a yira ka fɔ ko ni bingani wale ninnu kɔni caman bɛ sɔrɔ ɲamaya o de sira fɛ ani o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw k'aw ladɔnniya ka fɔ ko muso 50 de bɛ yen nɔ minnu ni olu bɛ kulukuru mara la sa ni bingani wale taara ka olu sɛgɛrɛ ni dɛmɛ donna olu ma walasa ka se ka u ka musakaw ni ka olu ta bɛrɛ la o musaka yɛrɛ tari jɔ fo sefewari miliyɔn 10 o bɔɲɔngo la funda tuguni kɔkan kibaru ye an bɛ taa Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ kalanden maa miliyɔn 1 de bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni tɛ ka taa kalanso o la ka sababu kɛ karogɛlɛn jinɛ tigilama olu ye kabi décembre kalo tile 31 tɛmɛnen san 2022 ni lakanabaliya kɔni bɛ ka kɛ sababu ye sa ni ka Burkina Faso kalanko ni ka a yobo yaba kabi décembre kalo tile 31 kalanso 6253 de bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni datugura ka sababu kɛ lakanabaliya o ye Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni dɛmɛnan tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da kulo kan o de tun ye ni n'ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn